50 milliards de do Mali war de tara maldenw ka war de tara wari in bɛ se ka kɛ ka baara caman kɛ Mali kɔnɔ a tun bɛ se ka kɛ ka impôt caman sara Mali kɔnɔ. Ne tɔgɔ ye Mamadou Racine Diallo ye ne ye collectif des victimes d'OPENAI OPENAI taara ni mɔgɔ minnu ka wari ye Mali kɔnɔ ne ye olu ka collectif président ye victimes quoi. Bon OPENAI ko in na ka d'a kan OPENAI kɛra bana ye jamana in kɔnɔ bana min kɛra bana jugumanba ye parce que a ye kɔlɔlɔ min lase maliyɛn denw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na jeunes yɛrɛ hali ni mɔgɔkɔrɔbaw cɛla jeunes ka ca an cɛla parce que nafolo kasabi min taara nin ko la a ka ca donc o de kun kama yɛrɛ an y'a décidé ka collectif dɔ sigi mun b'a permettre an minnu ye victimes ye an ka se ka fara ɲɔgɔn kan et puis ka se ka fɛɛrɛ ɲini an ka wari bɛ se ka lasegin an ma cogo min na ani hakilina filanan na ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana kɛ jamana in kɔnɔ voilà. Bon an ka démarche a bɛ niveau ɲɛnama na parce que ni n ko a bɛ niveau ɲɛnama na fɔlɔ-fɔlɔ la an ye plainte déposé tribunal la donc vraiment autorités b'u ka baara la policiers bɛ fo nin yɔrɔ la procureur bɛ fo nin yɔrɔ in na parce que OPENAI mɔgɔ caman minɛnen don o baaraw bɛ sen na mais laɲini kunba yɛrɛ ye mun ye o y'an ka wari ka segin a ma donc o lahalaya kɔnɔ ani autorité caman ɲɔgɔn ye bon bi yɛrɛ an bɛ yɔrɔ min na ko bi an bɛ bourse du travail de la ani CNT mɔgɔw kan ka ɲɔgɔn ye pour que ka se ka falen kɛ cogo min na fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ wari in bɛ se ka lasegin a ma cogo min na voilà an b'o kɛnɛ de kan. Non o kun tɛ tiɲɛ ye o kun ye fɛɛrɛ de ye OPENAI baarakɛla ninnu yɛrɛ bolo c'est à dire prévu minnu bɛ mɔgɔw bolo u ka téléphone kɔnɔ par exemple ni miliyɔn kelen bɛ ka compte la n'u ko k'u ye retrait labila ne ye retrait lancé ni e ka compte nana zéro la ni wari ma na i ka Orange Money la yɔrɔ e kɔni ka wari tɛ yen bilen donc prévu min b'e bolo 1 million o tɛ yen bilen voilà o fɛɛrɛ dɔrɔn de tun b'u bolo pour que ka se ka prévu minnu bɛ mɔgɔw bolo ka se k'olu latunu. Bon laseli min bɛ n bolo ka se an ka tɔndenw ma fɔlɔ-fɔlɔ c'est à dire mɔgɔw k'u hakilina kɛ kelen an ka jɛ an ka fanga fara ɲɔgɔn kan an ka wari ɲini wari in bɛ se ka segin an ma cogo min na parce que wari in bɛ se ka sɔrɔ siga foyi t'o la bon kumakan min bɛ ne bolo ka lase jamana ɲɛmɔgɔw ma vraiment u k'a essayer u k'an dɛmɛ nin baara la parce que nin ko in filɛ nin ye wari kasabi bonyana 50 milliards de do Mali wari de taara maldenw ka wari de taara wari in bɛ se ka kɛ ka baara caman kɛ Mali kɔnɔ a tun bɛ se ka kɛ ka impôt caman sara Mali kɔnɔ donc ni autorités y'o jateminɛ ne ka wari ma ta mɔgɔ wɛrɛ ka wari ma ta jamana de wari taara donc vraiment u ka sabali u ka an b'u deli u k'an dɛmɛ nin kɛlɛ in na vraiment o de ka gɛlɛn an ma parce que u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la jamana ko de do maliyɛnw de ka wari do dunanw tɛ maliyɛnw de ka wari do.